Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media a fiɲɛ sira olu fɛ YouTube, Facebook, TikTok kan. An bɛ foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. E min ye maa kura ye an b'a ɲini fɛ k'i abonné ka tila k'a partager. Kunnafoniw yan'an ka don a kɔnɔna na, Agence Koba Voyage a ko an minnu b'a fɛ ka taa hiji kɛ san 2025 la k'a ka wuli ka se olu ma o jabala la an fɛ Bamakɔ kura min y'a ka hiji baaraw ye olu bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na. Agence STV Voyage olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn anw ye umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo in kɔnɔna na. Umura in a musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔgɔnko don. Aw minnu b'a fɛ ka taa ka umura kɛ san laban in kɔnɔna na a wula ka se Agence STV Voyage ma o jabala filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres fiye yɛrɛ da la. An balimaw, Panacée d'Afrique nin ye sirifɛkɛ ka fura ye, fura min ni a ka ɲi farikolo ma, a ka ɲi fasa ma, wa a ka ɲi jolisiraw bɛɛ lajɛlen ma. Panacée maa ɲɛma ye Mohamed Fati Haidara an fɛ Bamakɔ kura. Fura nin bɛ sɔrɔ a bolo Radio Kayra ka réseau bɛ fan fan i bɛ fura ninnu sɔrɔ yen. Min ye Radio Nuru FM Kalabankura fura ninnu bɛ sɔrɔ yen fana. An balimaw, nɔnɔmugu gadani, nɔnɔmugu min ni a ka ɲi, a saniyalen don, wa nɔnɔmugu don fana min ni a selen don. Nɔnɔmugu gadani aw minnu b'a fɛ k'a ka jama lajɛrɛw kɛ, nɔnɔmugu gadani b'aw ka bila la. Aw minnu b'a fɛ nin kalan kɔnɔna in na a denw bɛ se ka daraka ɲuman sɔrɔ cogo min na, nɔnɔmugu gadani a y'a k'a taalan ye. A bɛ sɔrɔ Mali fan bɛɛ an filɛ don min ko bi. Kunnafoniw an b'a daminɛ min ye commune 5 mairie ni a maa ɲɛmaa ye Amadu Ouattara ye. Kalo 6 u ye baara minnu kɛ u bɛ kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye. Ɲɛfɔli min n'a bɛ kɛ ni tileladun ye commune 5 mairie a baarakɛɲɔgɔnw ani ka fara kunnafonidilaw kan. O walela sibiri tɛmɛnen in na, sibiri min ni a bɛnna novembre kalo tile 16 san 2024 a kɛra commune 5 yɛrɛ mairie ba kɔnɔna na. An yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye. Sera min sɔrɔla an fɛ olu filɛ nin. Ka sanga ni commune 5 mairie ka baaraw taabolo ye. Kalo 6 u ye baara minnu kɛ. Baara ninnu olu bɛ dantigɛ jamanadenw ye. Sigida mairie olu kɔnɔna na. Ka kɔn o ɲɛ, maire Amadu Ouattara ni a jaw o bɛ tileladun kɛ ni kunnafonidilaw ye. Kunnafonidi min ni a bɛ kɛli ɲɛfɔli ye. Ɲɛfɔli min ni a kɛra kalo 6 tɛmɛnen kɔnɔna na. Ka tila ka gafe kelen di kunnafonidila kelen ma. Gafe min ni a bɛ tali kɛ o ka kalo 6 baaraw kɛli la. O kɛnɛ de sigira sibiridenw. Sibiri min ni a bɛnna novembre kalo tile 16 san 2024 a kɛra commune 5 mairie ba yɛrɛ kɔnɔna na. Anw fɛ Bamakɔ sigida 4nan kɔnɔna na. A kɛra nisɔndiya ye ka ɲɛsin maire Amadu Ouattara ni a jɛw ani ka fara kunnafonidila minnu welela. Ninnu nisɔndiyara ni nin tileladun ye. Sira min sɔrɔ ka bɔ maire Amadu Ouattara yɔrɔ olu filɛ nin ye. An y'a ɲini Ala fɛ a y'a latigɛ an ye kalo 6 an ka segin ka na an ni journalistes ka sigi ka kuma. Awa an bɛ baara mun na kalo 6 in kɔnɔna na musaka mun bilala an ka population fɛ ka d'an ma k'an ka baara kɛ n'a ye. An y'a ta sira jumɛnw fɛ k'o fɔ journalistes ye. Awa olu k'a ta an nɔfɛ k'a sɛgɛsɛgɛ. Awa ni fili b'a la o k'a fɔ an ye fili ye mun ye pour que an ka se k'olu latile kalo 6. O ka fisa i k'a to bilan ka dafa ka sɔrɔ k'a fɔ san 5 tɛmɛna an ka bilan kɛ. O cɛ man ɲi parce que o b'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen olu tun bɛ se ka redresser yanni bilan kɛ waati cɛ. Donc an bɛ nin exercice in kɛ kunnafoni ka cari ka se population bɛɛ lajɛlen ma commune kɔnɔ parce que an ka population ka ca, ça fait 600 000 âmes. C'est toute une ville qui est concentrée au niveau de la commune 5. Donc olu bɛ se ka lasɔrɔ cogoya jumɛn pour que n t'a kalama bɛ nɔgɔya an ka commune kɔnɔ cogoya min. O de kosɔn an bɛ journalistes wele ka na an n'u bɛ sigi ka kuma pour que olu ka se ka kunnafoni cari ka se yɔrɔ la an yɛrɛ tɛ se yɔrɔ min na. Awa ni an ye nin kunnafoni cari bi ntɛnɛn nata o dɔgɔkun bɛɛ an b'o tila kinw ni ɲɔgɔn cɛ. Baara mana jigin yanni an ka taa so ko an bɛ taa an sigi k'an sɛgɛn lafiya an bɛ taa population ɲɛfɛ tuguni ka taa kuma u ye. An ye fɛn fɛn fɔ aw ye yan o document kelen bɛ dugutigiw bolo. Awa ni mɔgɔ mun mako b'a la i bɛ taa i yɛrɛ ka wari la k'a photocopie kɛ
k'a mara ɲininkali fɛn o fɛn mana k'i bolo a la i bɛna an ɲininka a la an b'i jaabi a la awa an m'a fɔ k'a fɔ an ye fɛn o fɛn kɛ ko a bɛɛ ka ɲi ayi an m'o fɔ ala dɔrɔn de bɛ se k'a bɛɛ kɛ a ka jɛya a ka ɲa ka tɛmɛ se bɛɛ lajɛlen kan anw ta ye mun ye an hakili la fili dɔw bɛ se ka y'a la ni filiw yera a la o ka fɔ an ye pour que an k'olu bayɛlɛma ka kɛ ɲuman ye pour que ɲuman ka caya ni kolon ye ni ɲuman cayara ni kolon ye dɔrɔn a ka ca ala fɛ ni bilan waati sera an bɛɛ bɛ nisɔndiya parce que o ka fisa e k'a to a bɛɛ ka tiɲɛ ka sɔrɔ ka na fɔ k'a ma ɲa déjeuner de presse la o kɔrɔ ye ko aw k'aw sen don a la aw kunnafonidilaw k'aw sen don a la k'a cari n'aw y'a cari population caman bɛ bɔ a kalama o bɛ dɔn k'a fɔ an bɛ mun na commune kɔnɔ donc ni ce aw ka nali la an y'aw wele kuma o kuma an y'an kɛrɛfɛ o fana bɛ ko diya an na kosɛbɛ an cɛ ni barajɔ aw ka faso jɔ la commune denw halisa ka ɲini u fɛ halisa u ka sɔn u ka tugu an kɔ foni ninnu an t'u mara k'a sababu kɛ anw fɛ fa danaya de ka sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye musaka minɛ mɔgɔw la i m'a ta yɔrɔ f'u ye a bɛ gɛlɛya u ka tugu i kɔ mais n'u y'a ta yɔrɔ dɔn o y'a dɔn k'a fɔ a kɛra tan nin de kɛra nin sira in de dilanna n'a ye nin kuru in de dilanna n'a ye nin so in de jɔra n'a ye a ka ca ala fɛ u bɛ magan ka u cɛsiri ka musakaw bila an ka disposition na laɲini kɔni ye mun ye ka danaya sinsin an ni population cɛ parce que olu de y'an bila u ka ci la ni mɔgɔ y'i bila a ka ci la wajibi don commencer que wajibi fana y'i ma donc danaya a bɛ mérité de k'a fɔ ko awa danaya ko a bilalen bɛ k'a bɛ taa non i kɛcogoya de b'a to a bɛ dɔn k'a fɔ danaya bɛ se ka sinsin donc an b'a ɲini halisa u ka dan na u ka sɔn u ka wariw labila n'u ye wariw labila a ka ca ala fɛ yiriwali bɛ se ka waliya commune kɔnɔ mais ni wariw ma labila a bɛ gɛlɛya bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa maire b'u jɔyɔrɔ fa parce que wari min bɛ kɛ mun ye o ka dɔ bɔ fɛ a mun fɔra a ka don o sira fɛ n'a donna o sira fɛ bɛɛ y'o ye bon ni bɛɛ y'i magan bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa commune bɛ yiriwa quoi an kɔni ka jate la nin de y'a kɛcogo ɲuman ye pour le moment an kɔni ma fɛɛrɛ wɛrɛ ye awa jɛ ka baara la ni nin sira in tɛ donc o de kosɔn an b'aw wele kuma ni kuma pour que ani population bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na u k'an ka gɛlɛyaw dɔn an fana k'u ka gɛlɛya dɔn. Minisiri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga sibiri don kalo in tile 16 a ye jama lajɛrɛba kɛ jama lajɛrɛ min n'a kɛra CCB kɔnɔna na a taara ɲɛfɔli kɛ ale yɛrɛ kun tilenna ani jamana in bɛ ka taa taabolo minnu kan a ye ɲɛfɔli kɛ olu kan nin don kɔfɛlen na kuma ninnu kɔni a fɔra nanzarakan ani bamanankan na nka anw kɔni y'an jija min ye bamanankan ninnu ye k'olu fara ɲɔgɔn kan lamɛnnikɛlaw filɛlikɛlaw aw bɛ se ka nimisi wasa cogo min na ni bamanankan ninnu ye an ka jɛ k'an kulomada Dr Choguel Kokala Mayiga a ka tɔnsigiba min n'a kɛra sibiri don CCB kɔnɔna na. Bi mitingi n bɛ kuma daminɛ ni ka ambassadɛrw ni diplomate bɛɛ fɔ minnu na yan u ka kɛ seere ye min bɛ ka fɔ u kana ye réseau kan ambassadeur caman nana bi n b'a fɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka aw fo dan tɛ foli min na k'a fɔ aw ye maliyɛnw an kan ka tɛgɛ ɲɔgɔn ma ka kɛ comme kɔnɔkulu k'an ka finitigiw soutenir an b'a kɛ mun na parce que Mali kun bɛna tunu n'Ala kun mana ni fanga min nana finitigiw nana fara M5 kan ka kuma in ka kɛlɛ in lase Mali kun bɛ tunu u tila ka mun de kɛ ka kɛlɛ kɛ k'u ni yɛrɛ di maa si tɛ se k'a fɔ sɔrɔdaso hakɛ min sara Mali kɔnɔ minnu tununa ka Kidal minɛ ko bi u ka juru de bɛ Mali la o juru in pour que an k'a sara fɔlɔ an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u soutenir n'an bɛ fanga kɔrɔ la o an t'a la o min kɛra 18 août ɲɛfɛ o ye histoire de ye bi an b'a fɛ ka Mali kura de sigi Mali kura ye hakili kura maa o maa n'a b'a fɛ ka baara kɛ hakili kura in kɔnɔ so dayɛlɛlen don a ye parce que n'aw ye jateminɛ kɛ Mali kɔnɔ maa si tɛ sɔrɔ
maa bɛ bi saba ni sanfɛ ka tɛmɛ kan min ma fanga kɛ min ma baara kɛ fanga kɔrɔ la kabini 1960 fo bi waati wo waati a n'a ka problème minnu bɛ yan bi Mali jugu ka ca kɛnɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ u t'a faamu dɔw fana bɛ u b'a faamu mais u t'a la donc minnu b'a faamu an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ comme cɛ kelen k'i jɔ ka Mali bɔ bolo la ayiwa kumabaw minnu bɛ fɛ n ko maa o maa jɛkulu o jɛkulu n'a bɛ yen ne yɛrɛ bɛna initiative dɔ ta a tɛ mɛn ka kuma ni bɛɛ ye ni min b'a fɛ k'a faamu an bɛ taa ka Mali kura jɔ min t'a fɛ k'a ma a tɛ se k'a fɔ k'a ma wele parce que Mali maa si ta ten waati dɔ la i bɛ ɲɛfɛ mais waati dɔ la i bɛ kɔfɛ maa o maa n'i ye fanga mara waati dɔ bɛ se i kan ka compte rendu de kɛ maliyɛn ye. Monsieur le Président par intérim du comité stratégique du M5 RFP, mon cher grand frère Bouba Traoré, Beya Togome, bi a donné de Mali la ka tɛmɛ kɔrɔlen n b'a fo à cause de son courage. Il a subi toutes les humiliations. Est-ce que b'a dɔn k'u ye Bouba minɛ i n'a fɔ drogue feere la ka taa don cellule kɔnɔ san 74 a jɔla a jɔyɔrɔ la a ma yɛrɛyɛrɛ a ma siran a ma nkalon da a ma siran M5 ye hakili de ye M5 tɛ maa kelen ta ye a tɛ maa fila ta ye M5 ye hakili de ye hakili o ye ka Mali kura jɔ maa o maa ni Mali kura jɔlen bi hakili la e ye M5 de ye hali ni M5 tɔgɔ t'i la i y'a kuma fɔ a bɛ waati dama dama bɔ kabini i y'a fo mankan cayara kuma cayara i y'a dɔn dɔw bɛ Mali kɔnɔ kuma o kuma fɛn o fɔ n'a bɔra prémisse nɔfɛ a tɛ jate u b'a buruja u b'a neni u b'a dɔgɔya u bɛ nkalon d'a kan pour que a ka fitinɛ ka erreur kɛ u tɛ ne dɔn dɔw bɛ t'i sigi wo kɔnɔ k'u bɛ ne kunbɛn yɔrɔ dɔ la a kan kun ci u t'a dɔn ko ne bɛ taa tout droit ne ko n tɛ viré dɛ e bɛ n kɔnɔ gauche fɛ wa i bɛ n kɔnɔ droite fɛ ne tɛ viré ne bɛ taa tout droit donc minnu wulila k'a fɔ ko clarification ye mun ye n bɛna a ɲɛ dɔɔni fɔ a la bi pour que u k'a faamu a bɛɛ tɛ se k'a fɔ n'a bɛɛ fɔra bɛɛ bɛ tiɲɛ o donc bi meeting kɛra mun na événement saba de ye sujet de a fɔlɔ-fɔlɔ o ye Kidal seginna ka na Mali bolo la le 14 novembre 2023 a filanan et clarification donc ko ye mun ye et dɔ bɛna clarifier la dɔɔni a bɛ se ka fɔ dɛ parce que n'i nana da la dɔrɔn i b'a fɔ il faut clarifier ta position bɛn bɛna ka position clarifier dɔɔni aw ka dɔɔni dɔ a la mais a bɛ se ka fɔ donc sujet filanan ye mais clarification o ye mun ye mun de bɛ hakili la pour que maliyɛn ka faamu a sabanan kuma bɛ taa min kan i y'a dɔn Mali kura étape caman b'a jɔ pour que ka jɔ a fɔlɔ-fɔlɔ c'est une prise de conscience ka mɔgɔw hakili jigin mɔgɔw k'a ye fɛn min dogolen don ka se k'a faamu
Deuxième étape, Malien do ya famu ou farala nyonka ou jekul do si kato go M5 RFP wulila kute so malika tunu ou ye keleke fo fanga nakashira anakashira domina Mali finitigu ala yuchi kana ukira sababu ye anga jamana makien jamana doma bla nyogona ka chenike Mali toranona fanga mnena oui étape flane oui changement de paradigme politique le 18 août 2020 akera domina beyaye a lumbu lambalana san kalo nani ke kalo nani c'est 9 non ay kalo kononton ke anana fa mujaja anjolendo tout droit dialo lube ka viré Mali finitigo wulla utaru kumbe kakuna tisirala o rectification rectification kira domina Mali finitigu ani M5 jekulu Ankumana souffert le 24 mai 2021 madama kumbene kerefe ani finitugu kuma ay la duta nyoy gundola mais ko ina gele aka tayoro la fo cien ka fo bekado ay la duta nyoy anga tege nyoma kamalibo bolola. Ça c'est la rectification. En allé ayant faranyonka politiki barawo barana kanga ke na be M5 hakilla na be Malien hakilla na be finitigu hakilla ayant tege nyoma kake kamali jugu gen kamali lajo kamali horayana dambi ka sejama. Mais aye mouye abe wati damadamado abe sanflabu nete kuma yoro bela mais minum ben kerefe badon abe sanflabu ko imbe ka lumbulamba ka tien mogo nana ka chenchen takado anga kuskusula ambe Dominique una ni chenchen ka donga kuskusula kanga na adu do ere na sisa kube gravier de douala et comme amena ni clarifier. Donc au des clarifications parce que ni clarification kera au bena famu comme follow clarification imbe kemuna parce que namake amena sigi na benabo Mali na benabo ala gankiola. Donc amba ke beka famu minum ba fe ka naimbo uka dabla Mali nat se kabo ma woma ni bla Mali intérêt contre la ekera jamanawo ekera jamana tigiwo ekera politique mogo ma woma ni bla la ala te sira dima o de afo ne afo benyana yelema dona Mali kono rectification kera le 24 mai 2021. Président Sigira, aye baradam, bara inyana. Malien ou malien, ne malien domé télé la, minum kunte fanga infe. Uko alaye tiens la, barakera. Donc nous famu, ou ya famu, ni malien ni ya famu, ka benanga barake nyompe. An kana fo kante sonde parce que mogo minte se gare bamanakana mogo minte fili ala dronde ni hadama de ya fo ko ala ya famu ku wati dola akunte sira nyumanka mais sira mimbe sira nyumande do abetaka e manga foy katina
parce que hadamaden yɛrɛ n'i y'a lajɛ pour qu'il ka kɛ cɛfarin ye i bɛ bin i bɛ wuli i bɛ bana i bɛ wuli fo i ka se k'i jɔ n'i banana ni binna don min na mɔgɔw n'a fɔ ko an mago t'i la tuguni sabu ni u t'a fɛ i ka mɔ donc an b'a fɛ Mali ka mɔ ka taa ɲɛ donc maliyɛn den o maliyɛn den n'a nana fɔ bi ko ala tiɲɛ yɛrɛ la Mali bɛ ka jɔ a bɛna a ka biriki fara a kan an ka sira dayɛlɛ a ye maintenant kuma sabanan ye mun ye jamana kan ka taa bolo jumɛn kan n tɛna fɔ ko o dɔrɔn de bɛ yen n bɛ hakilina de f'aw ye aw bɛ tila ka hakilina fara a kan M5 kɔnɔ maliyɛn dɔ bɔ hakili fara a kan o de kama n ko hali a tɛ mɛn n bɛna responsable dama dama voir an ka kuma an kan ka mun de kɛ an ka jamana la an kana segin kɔ o de ka ne ko la réorientation politique de la transition a ye mɔgɔ hakili jigi an wulila fanga yɛlɛmara dɔw tun b'a fɛ k'an don wo kɔnɔ an y'olu yɛrɛ bila wo kɔnɔ an b'o la an Mali bɔra rectification kɛra an ye baara kɛ jamana y'i jɔ africain bɛɛ bɛ waso ni Mali ye bi donc n'an ye ba la a bɛ se ka tiɲɛ an bɛ wuli ka fɔ kabini bi sini maa si kana n'a fɔ ko a kun t'a da a kun t'a faamu gundo caman b'a la ne ye maa kun a ka pour que parce que bɛɛ tɛ se a fɔ bɛɛ tɛ se ka fɔ mais a sera yɔrɔ min na bi fo dɔɔni ka fɔ a la pour que mɔgɔw ka segin kɔfɛ parce que n'an continuera nin sira la an bɛ taa tout droit n'an taara tout droit minnu bɛ taa olu de bɛ coro hali ni M5 mɔgɔw b'a la o mais Mali tɛ coro dɛ Mali tɛ bin jamais dɔw nana kuma sabanan ye mun ye o nana hakilina de fɔ mais o hakilina in peut-être ala ka kuma tɛ yen aw yɛrɛ bɛna dɔ fara kan comité stratégique yɛrɛ bɛna a réuni k'a bɛɛ analyse a ka analyse ba caman dɔn maliyɛnw tɛ bɛn n'u réuni Mali finitigiw fana ba n t'a dɔn u tɛ kuma o mais min b'u kɔnɔ u b'a dɔn ni jamana bɛ cɛ u b'a dɔn olu de nana kɛ olu de kɛra sababu ye jamana ma bi dingɛ kɔnɔ n'o tɛ n'an kun tora an ka marche la an kun bɛ marche ka ɲɔgɔn faga ka Mali tiɲɛ foyi tɛ bɔ a la o mais ala barika la u nana u y'an bɛɛ u ko a ye jɔ Mali tɛna bi o u ye bɛɛ tɛgɛ ɲɔgɔn ma a ye ɲɔgɔn faamu donc maliyɛnw bɛɛ bɛ n'u hakili jagabu an kan ka mun de kɛ sisan pour que an ka jamana ka se ka taa ɲɛ o de ye an ka kuma sabanan ye n ko ninnu nana don min na u ye Kidal occupé o waati la yanni u ka se u ye san 38 c'est quoi en bamanan ni segi kɛ u bɛ kɛlɛ la san 38 u y'o de kɛ kɛlɛ la pour que ka se ka Mali occupé force la Afrique yɔrɔ dɔ bɛ yen o kalo 6 kɔnɔ u y'u coloniser o anw fɛ ka bɔ le 22 septembre 1878 ka taa le 16 mai 1920 38 ans san 38 pour que ka se ka an ka jamana minɛ mais o waati la Mali burudamɛw Mali mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ fleuve Niger ka balo fleuve Niger la minnu sigilen bɛ Azawak kɔnɔ minnu sigilen bɛ Adrar kɔnɔ u bɛɛ ye kɛlɛ kɛ a bɛ san 100 ni kɔ bɔ fo u ka hakili sigi pour que aw k'a faamu fɛn a bɔra yɔrɔ jan la o waati la u y'u ka soldats caman perdu o de b'a yira k'a fɔ ko Kidal kɔnɔ elle se trouve en situation favorable à ses ambitions expansionnistes hors de son territoire
o waati la France jamanen do lamɛnnoka de Kidal ɲɛmɔgɔ o waati la a kun bɛ n t'a fɔ a bɛ jɔnya la mais en tout cas a ɲɛmɔgɔ mɔgɔ minnu b'a dominer diinɛ fanfɛla la o ye kuntaw ye kunta arabu de don minnu b'u dominer politiquement o ye Oulimeden minnu bɛ Azawak donc tubabu nana u ye charte dɔ signé le 15 septembre 1907 a y'a bila to la de le 15 septembre 1907 un soldat français Laverdure il a signé avec l'Amenoka de Kidal une convention. Il l'a fait jurer sur le Coran qu'ils ne vont jamais trahir la France. Mais France Yubo Joya la Kafangan Duma Kisigi Bessanfe pendant 70 ans. Hali Bourdame ou Nebuka histoire ni yu tla kubo nyogona ou France yu beke joy o mena Mali nana anko malien bebe na kikili donc France nena ushuru o de dugro ka kele wulianga jamana ko pour que mugo ka famu république folo yake mangan wulila userula république flana uye mangan wulikuni userula yani kele ka ban fanga yele mara falanga yele mara aye sambi sabaki ubeka balote négociation wa donata borata an hakili kanyi Mali gouvernement hakili kun kanyi lu nyana ku be fenyuma ndeke mais minum be en face de nous mimbu konon ukumba fait kam balote pendant 40-50 ans pour que mawo manabe ko infamu ubeka sa ukatunu demisenu kura kona minute histoire de minute foido be do avion là be voyager be commandement fouye be parfum kuka ça ala yake malio maso dema be ya don te siga beka parce que ni ya be fo asebelendo parce que abena borezo ka bebe na kala na be se ka kala ya parce que min bora la be ya yi est-ce que ou est minke est-ce que vous se ka fam le 17 mai 2014 min kera kidal abado minu yoke abudon amasene ka fawi ou est malien kantige ka administrateur kantige est-ce que abado hali soldat suru minu taru réfugié minisma kankono Mali l'armée kumba fe ka kale minauta ka marhauta domina tubabu kuma ai niye sema taye ina fo ni tera kele la iye min perdi min seri la o de bata donc kele minanu ute segi Mali ma bi ute sega masini abeta sema de fe ka delilike nous sona be dawma nous ma sonate dawma est-ce que vous se ka do mo hakila France yo ke Kidal mogo minum faraluka ka yurgu ni kaninche beba do Mali kono ubea ambe nyondo opération servana na soldats min sara to kundi bon soldats folo min sara à la fin de l'autre siècle Francis soldats min bora mobti kubeta tomotu colonisé atogo ekuye boiteux non Damien Boité ça c'est 2013 mais Francis n'a chien folo ukumba fe Tombouctou mené soldats min tara togo e boiteux 120 ans avant pour que ka famu mimbe se nasisa akumbe amena watila kado de diruma français ou anglais ou belge ou jamana tani nani ude de usi ka Afrique tla jongonche
o tilali de kɔnɔ Allemagne ye yamaruya d'u ma u kana maliyɛn minɛ kabini o kɛra u ma yɛlɛma kumaw bɛ yɛlɛma mais u b'a kɛ cogo min na a b'a nɔ na ne wulila k'a fɔ u m'a fɔ parce que ne ye premier ministre de kabini 2016 ne ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ maliyɛnw k'u k'u hakili jigi faransi bɛ kan janfa 2019 ne ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna en 2020 ye sɛbɛn wɛrɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna pour que maliyɛn ka faamu o bɛɛ la a caman bɛ yen n tɛna a bɛɛ f'aw ye k'a f'aw ye dɔrɔn ko a laban an nana force internationale minnu nana k'a bɛɛ gɛn kelen kelen i Takuba o i Serval o i G5 Sahel o i MINUSMA o a bɛɛ fu goto a bɛɛ France de buto kabini rectification kɛra an y'u bɛn kelen kelen le 16 mai 2022 an ye G5 Sahel gɛn le 14 janvier aw hakili b'a la CEDEAO ye mun kɛ u taara embargo kan k'u bɛna Mali dafiri aw wulila aw ye jɔ o tile Mali kɔnɔ sisan c'est le jour de la souveraineté retrouvée Mali hɔrɔnya n'a danbe aw y'o de segin ma le 14 janvier 2002 et mesdames et messieurs an ka soldats cɛfarinw caman sara mais a laban kɛra mun ye an ye Ber minɛ an ye Anifis minɛ an ye Gao minɛ an tilala ka Kidal minɛ le 14 novembre 2023 kuma in comme i y'a fɔ kuma caman bɛ yen il y aura beaucoup à lire n'aw sera so document in a bɛna bila réseau kan min b'a kɔnɔ bɛɛ bɛna kalan n bɛ kumabaw de f'aw ye bi pour que u k'a faamu ne kun b'a fɛ ka min de fɔ mais kumaw dɔ bɛ yen n se ka n datugu a kan de fo n k'a f'aw ye comme u b'a fɔ bamanankan na n b'a fɔ piya bɛɛ k'a faamu kuma ye mun ye o ye clarification bɛɛ na n'i ka position clarifier a bon an b'a clarifier ɲɔgɔn ye en tout cas ne bɛ n ta clarifier maintenant n'aw bɔra a bɛ taa clarifier ɲɔgɔn ye qui au changement se redressent, se comprennent, qu'ils soient issus des forces armées de sécurité ou des mouvements politiques. Le Mali ne reculera jamais. Le Mali va réussir à Djara Mogoye, à Madja Mogoye, à la DEA que le Mali va réussir. Merci beaucoup. Biaka Nukmai, Ama Balanao. Mbara Kasula Domna, Ataran Kumbe Fongasu. Ne kumana ngo mɔgɔ do a bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ do n'a y'i kanu a banna n fana b'a ɲini a fɛ a bɛ sira min kan a ka taa fɛ a tɛ siran tiɲɛfɔla de do a yɛrɛ ni ne bɛɛ an bɛɛ taabolo ye kelen ye n y'o de fɔ a ye ɔ wula in na quand même a bɛ komi n'a sɔrɔ a bɔra n furula n kɛrɛ la k'an fu tuguni a ye fɛn fɛn fɔ vraiment a diyara n ye a bonyana ma nin jama ba cɛla ka ne ta n tɔgɔ ma ka ne ka kɛwalew yira ne minɛna cogo min na ale yɛrɛ ka bureau la ka taa ne datugu kalo saba n y'o de kɛ kaso bonbon la nka ala y'a kɛ ale yɛrɛ barika ani M5 mɔgɔ ɲuman bɛɛ barika ala ye ne labɔ ka na ne bila nin kɛnɛ in kan a ka tila ka ne tanu nin kɛnɛ in kan vraiment n bɛ aw bɛɛ fo. Premier ye mun de mun fɔ a bɛ ka mun fɔ tuma bɛɛ mɔgɔ b'i yɛlɛ o de kuma n'a fɔra ko mɔnɛbɔden minnu bɛ fɔra na olu de ye mɔnɛbɔdenw ye parce que olu de bɛ kan k'u joli fili olu de u ni di sabu u ye ten ta kun min kama wala u bɛ kan k'a waleya an denw don an bacɛw don wala u kan ka an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina bi an muso fɛn t'u la yarabiyama ala ka kɛlɛ in sebaya d'u ma k'a wasa d'u ma k'a kunkɔrɔta d'u ma ala ka n'u dɛsɛ minnu banna fana ala ka kɛlɛya d'u ma wallahi an ka sɔrɔdasi ninnu an ban sugu si bi on est fier de
n'an kun k'an bɛ taa Mali n'an kun k'an bɛ bɔ ka taa jamana na u b'a fɔ ko maliyɛnw mais bi bi in na maliyɛn de ye africain bɛɛ ɲɛ yɛlɛ ni n ko maliyɛn surtout M5 quand on ni n ko M5 maliyɛn bɛɛ de bɛ M5 kɔnɔ parce que maliyɛn bɛɛ de bɔra a wagati la surtout le 14 janvier maliyɛn bɛɛ de bɔra donc ne tɛ se ka fɔ M5 dɔrɔn dɛ maliyɛn bɛɛ de ye M5 ye. Caga Kulumajala nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ k'a sɔrɔ jɛkabaro ni cakɛɲɔgɔn cɛ n bɛ foli lase u bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu fana sigi ka lajɛli kɛ ka lamɛnni kɛ k'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn ka tila k'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ja ninnu a ka cari kosɛbɛ n'o de ka partager an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. École Khalifa Franco-Arabe Demasaw hami ani jɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la École Khalifa Franco-Arabe a haminani aw denw ladonko ɲuman ye hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da denmasa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye o hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kolo kɔnɔnaw hali dalalaw Franco-Arabe Khalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Khalifa kan nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88 École Khalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman.